nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira kɔlɔnjɛbakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. A y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali fanga sinamatɔn kura dɔ bangera min bi wele nanzarakan na ko Synergie d'Action pour le Mali. Mali jamana an faso ale bɛ donna tɛmɛ fanga kɔnɔ ni awa ale tɛ a dalakaw olu bato. U y'a yira k'a fɔ k'u ka hakilina wulikajɔ baaraw bɛ tali kɛ walasa cogo min na sariyaw bɛ se ka lakile Mali jamana kɔnɔ. Sibiri tɛmɛlen Segu mara la Mali, Niger ani Burkina Faso jamanadenw farala ɲɔgɔn kan u ka kulukura tɔgɔ la min bɛ wele ko AES ka nisɔndiya taamaba dɔ kɛ ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. An bɛn'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Kɛnɛya nasiraw fɛ Tɔnbɔkutu dɔgɔtɔrɔsoba ye u tɔgɔla scanner kura fɔlɔ sɔrɔ min kɛra nisɔndiyaba ye u ka dugu kɔnɔna la. Nin de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. An ka foli bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi tɛnɛndonya février kalo tile 19 san 2024 Malikura kunnafoniw bɛna lase Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw filɛ. Mali la fanga sinamatɔn kura dɔ bangera min bi wele nanzarakan na ko Synergie d'Action pour le Mali. U ye a yira k'a fɔ k'u ka hakilina dɔ bɛna tali kɛ min kan o de ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ ko walasa Mali jamana ka sariya sunba bɛ se ka don ba la cogo min na jamana kɔnɔna la. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ bɛɛ o kunnafoniw lase an ma. Ko Mali jamana o bɛ farati kɔnɔ ka sanga furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaa n'a ka cɛdenw ka baarakɛtaw ye. O kama politiki tɔnjɛkulu dɔw ani faraɲɔgɔnkan tɔn dɔw olu jɛla ka kɛ kulu ye yaasa k'u ka se ka Mali yɛrɛ kisi u ka fɔ la. Nabi Togola ale ye o kulu tɔnden ye min yɛrɛ tɔgɔ dala ko Synergie d'Action pour le Mali. Ka kɛɲɛ ni nin sanga ninnu ye kɔsadani na awa a fangako a kɛn bɛ n da sidɔn ye. U ye wale caman boloda min tɛ u ni mɔɔw jɛmakan ye. U kelen de bɛ a kɛ cogo min y'u ja waati min y'u ja. O kuma tɔn in sigikun kelen pe de bɛ a la k'a fɔ donatɛmɛ fanga mɔgɔw ye k'a fɔ baara minnu n'u b'a kɛ ni olu man ɲi an b'o fɔ u ye. Wa ni dansigi kuma sera donatɛmɛ fanga fɛ na k'a f'u ye awa aw ka waati bolo dalen o fana sera o tɛnkunna. O kuma n'a bɛ kɛ cogo min an ka sigi an ka kuma an ko olu dayira ɲɔgɔn na jamana a bɛ se ka bila sira ɲɔgɔn kan cogo min. Wa o de ye nin tɔn in Synergie d'Action pour le Mali a sigikunba dɔ filɛ nin ye. Tɔnjɛkulu kura min sigilen filɛ n'o ye Synergie d'Action pour le Mali ye min yɛrɛ kuntigiya bɛ Semasi bolo n'o ye Mahamuto Diko ale ka tɔn ye. Mamari Biton Kulibali ale ye M5 RFP tɔnden ye a b'a ka yeta fɔ ka sanga ni jɛkulu kura in sigili sen kan. O mɔgɔ kelen minnu yɛrɛ filɛ nin ye ni a ɲɛmɔgɔ minnu b'a la jɛkulu yɛrɛ sigibagaw a ɲɛmɔgɔbaw i y'a tɔgɔ fɔ an n'o de ye M5 kɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'a dɔn tigitigi n'a sɔrɔ an bɛ IBK kɛlɛ kɛ kuma min ani nin wagati n'olu ye kelen ye fila Mali jamana kun t'an bolo bilen a politiki mɔgɔ minnu tagalen filɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu de ye jamana bila dingɛ kɔnɔ san 33 Mali bonya min b'an kan bi diɲɛ kɔfɛ a ka bon hakili ma ni a nana fɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko wɛrɛ bɛ yen an bɛ ala de deli ala hakili man d'an bɛɛ lajɛlen ma. Politigima dɔw fana ye nin hakilina in fo n'o ye Synergie d'Action pour le Mali o sigili sen kan ko sabula o na kɛ sababu ye ka hakilina ɲumanw di jamana marabagaw ma. Mahamani Mariko parti Crash Faso ɲɛta o ɲɛma don. Tɔn min filɛ nin ye ni Mahamudu Diko ka jɛkulu ni jɛkulu wɛrɛw y'a sigi tiɲɛ don anw ta la mais anw bolo jamana bɛ yɔrɔ min na bi jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ka fɛɛrɛ tɛ ka se ka jamana bɔ donc a ka kan min bɛ politiki tɔnɔ min tɛ politiki tɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ donc an b'a ɲini de ala fɛ olu bɛnalen fɛɛrɛ minnu boloda ni o fɛɛrɛw de bɛ se ka kɛ an bɔ sira ye an bɔli ye nin dingɛ kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ko kumakanw ta ka ba don o la. Synergie d'Action pour le Mali nin jɛkulu min sigilen filɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana yɛrɛ bɛ farati kɔnɔ u k'u b'a wajibiya jamana marabagaw fɛ k'u ka fanga di civil maaw ma yaasa
Mali jamana o ka se ka kisi. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Segu mara la sibiri tɛmɛlen Mali, Niger ani Burkina Faso jamanadenw farala ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya yira jamana saba bɔlen kɔfɛ CEDEAO ka tɔn na ni k'u yɛrɛ ka kulu sigi min bɛ wele ko AES. A yirala k'a fɔ ko nin taama in kun dɔ kɛra ko k'u ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. VOA ka kunnafonidila ka bɔ Segu mara la Jeni Alibert ale tun b'o kɛnɛ kan. Sibiri tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2024 Segu ka dɔw ye taama kɛ k'u ka kɔkɔrɔmadon ta ka ɲɛsin Alliance des États du Sahel AES ma. Taama in daminɛna Segu dɔgɔtɔrɔsoba da la ka kuncɛ gouverneur dagayɔrɔ la. Mali ka bɔli CEDEAO la o nisɔndiya kun bɛ taamaden ninnu caman na. I n'a fɔ Fatumata Traoré. Fɛn ma diya diɲɛ kɔnɔ ka nin bɔ CEDEAO yɛrɛ bɔli diya ka tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ kan. An ti CEDEAO fɛ an t'a fɛ sini. K'u bɔra a diyara an ye, a diyara an ye, a diyara an sini, a diyara sini kɛnɛ. An bɛ Burkina fɔ, ka Niger fɔ, Ala k'u kisi, Ala k'u lakana. Duguma jugu ni sanfɛ, Ala k'u bɛɛ tɔɔrɔ ma. An b'o kɔ de, an bɛ sɔn u nɔfɛ. Taama in kun cɛra ni laɲiniw ye minnu bɛ walawala Gawusu Sidiki Mɛnta fɛ. Ale min ye taama in ko labɛnbaa dɔ ye. An bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni bi bɔra a la k'a fɔ Malien, Burkinabé, Nigérien o ka ban. An k'a fɔ peuple AES, an b'a ɲini AES ɲɛmɔgɔw fɛ u ka téléso kelen dayɛlɛ AES tɔgɔ la, u ka arajoso kelen dayɛlɛ AES tɔgɔ la. Média français fɛn o fɛn bɛ an fɛ yan u k'a bɛɛ da. A yɛrɛ ka dugukolo maa wɛrɛ ka armée kan'a kɔlɔsi. A ka jamana sariya a bɛ kiiri ni sariya min ye. Maa wɛrɛ kan'a dicter aw kunna. Ma an ka kanw ka don ba la. Ma an b'a ɲini AES jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka AES nafolo bɔ. Mali jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goïta ale ka bilasiralikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen o fana kun bɛ kɛnɛ kan. Agibu Asimi Dambele. Biodonba de mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ kan ka taa sɛbɛn k'a fɔ AES meeting ba fɔlɔ ne kun b'a la. An ɲɛ yɛlɛnna ten u mɛnna k'an bagabaga k'a fɔ an ɲɛna ko n'an tɛgɛ bɔ tubabuw bolo k'an bɛ sa. Ja an kun t'a dɔn ko anw de bɛ ka tubabuw balo. Sisan an ko an tɛ mɔgɔ si contre la mais an b'an yɛrɛ de fɛ. Peuple AES y'o de faamu ka fara ɲɔgɔn kan. Président Assimi y'o de faamu ale ka philosophie la malidenw bɛɛ ka kan maliko la. Jɔyɔrɔ man dɔgɔ mɔgɔ la mais bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa. Segu gouverneur ka nɔnabila ni o ye a ka directeur de cabinet ye Burema Ongoiba ale ye danganiya di k'a fɔ ko laɲini ninnu na se u seyɔrɔw la. An ka destin ye kelen an ka laɲiniw ye kelen burukinaw ye kelen AES kɔrɔ bɛɛ ye nin ye. Segu ye jɔyɔrɔba fa a yɔrɔ la ni président ye sira furan a tɔ bɛ peuple de bolo a y'o de yira bi. Message minnu kalanna sisan ani minnu fɔra jamana saba in tɔgɔ la n'Ala sɔnna a bɛ lase a lase yɔrɔ la. Nin taama in na Nigɛrikaw ani Burkinabéw olu fana ye u sen don a la ka fara Sikasokaw kan. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Burkina Faso jamana kan u ka jamanatigi Capitaine Ibrahima Traoré ni jamanaden caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunbɛnba dɔ kɛnɛ kan sibiri don. Jamanatigi Capitaine Ibrahima Traoré ye folikan ni tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Burkina Faso jamana denmisɛn sifinw ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri la ko ka dɛmɛ don Burkina Faso jamana ma ni ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya lakuraya. Kader Traoré, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Burkina Faso ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu jamana fan 13 maraw bɛɛ la olu ɲɔgɔn kafo sibirilo tɛmɛnen Wagadugu kɔnɔ yaasa k'o ka ŋaniya yira k'olu bɛ filacɛ fanga kura min sigilen don olu bɛ ole senkɔrɔma dɔndɔnna min kalifa taara di Capitaine Ibrahima Traoré ma. Lɛri damadamani kɔnɔ nin fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ninnu y'a yira ko jamana taabolo kɔni o minin don olu ma kosɛbɛ sabula lankanabaliya o kɔni o kɛrɛ warankatani don u tɛmɛnin kɔ ko cikɛda kuraw bɛ sigira sen kan min bɛ an ka sumaw bayɛlɛmana k'o kɛ daradumuni ye an minnu wele ko industrialisation. O kɔfɛ ko jamana yɛrɛ taabolo ka ɲi kosɛbɛ politiki sira kan ani diplomasi sira kan. Jɛnkulu min ye nin wulikajɔ nin labɛn ale ka dalaminɛ Fanta Traoré ale ye wele kan di Capitaine Ibrahima Traoré ma. Nous savons que vous avez une vision. An b'a lɔn k'aw bɛ yeli kɛra ka taa an ka sifinlakaw ma o y'a yira aw ye fɛɛrɛba min bila sen kan transition nin kɔnɔ ka se ka to jamana yɛrɛ ka se ka yiriwa o de b'a yira ko aw bɛ sifinlakaw dɛmɛna cogo min na aw bɛ dɛmɛli kɛ ka taa an ka siniɲɛsigi ma. Fin de citation, Monsieur le Président. Nin ɲɔgɔn kunbɛ in na faso ka mara 13 bɛɛ ka ɲɛmaaw ye o kanbɔ k'u ka senkɔrɔma dɔndɔli yira ka taa Capitaine Ibrahima Traoré fan fɛ ani k'u ka haminako fɔ min yɛrɛ bɛ se k'a to transition ni ale ka kɛ ɲɛnama. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.
Tombouctou dɔgɔtɔrɔsoba ye a yɛrɛ tɔgɔ la scanner kura fɔlɔ sɔrɔ min baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna alamisa tɛmɛlen a nisɔndiya kɔni bonyana Tombouctou dugudenw caman ma bawo ko nin bɛna kɛ sababu ye kilomɛtiri jan hakɛ min tun bɛ boli Tombouctou dugudenw fɛ ka taa kɛnɛya ɲini ka se ka dan sigi o la u ka mara kɔnɔna la Alfuseni Alaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Ministre fila minnu nana Tombouctou u mana u bololankolon a fɔlɔ Tombouctou dɔgɔtɔrɔso scanner kura min sɔrɔla a baaraw daminɛna ministriw nali senfɛ scanner in bɛna caman de bɔ Tombouctou ka sɛgɛn la minnu kun bɛ taa fo Mopti walima Bamako scanner ko la. Toure Asaba Diallo kɛnɛya ministri. Aujourd'hui biya don badi Tombouctou ma Tombouctou ya yɛrɛ ka scanner sɔrɔ mun bi se ka baara caman kɛ Tombouctou ti taa Bamako bile scanner kol an bi Allah barkada mɔgɔw bi se ka furakɛ yan an bi taa kɛnɛyaso fana la ka taa lajɛ min de bi taa ɲɛ ani baara wɛrɛ min kan ka kɛ. Tombouctou dugu kɔnɔ dugudenw kɔni y'a fɔ tare ka nin scanner kunbɛ min bɛna baara caman nɔgɔya kɛnɛya ko la. Ibrahim Wologem, Tombouctou Chifinaka do. Alhamdulillah ya kera tare Norkaw ma précisément à Tombouctou ici parce que san caman kono sɛgɛn caman yera la degun caman yera la fɔlɔ ni banabagatɔ kan ka sɛgɛsɛgɛ an b'a ta ka taa Moti dɔgɔtɔrɔsoba la ou bien ka taa n'a ye fo Bamako bi bina a kɛra nɔgɔya Norkaw ma hôpital ba ye scanner sɔrɔ vraiment an tɛ se ka foyi fɔ an b'a fɔ dɔrɔn Mali kura n'a hɛrɛ kura bi ka tabati a baraka. Kɛnɛya ministre nalen Tombouctou a ma ɲina dɛsɛbaatɔw kɔ dufa 500 kɔni ye dumunifɛnw sɔrɔ i n'a fɔ ɲɔ tulu ni spaghetti walasa ka sungalo kunbɛ hali na a si kɔrɔla kosɛbɛ an ka musokɔrɔba dɔ min tɔgɔ Ageisha ale kɔni sera ka kɛnɛ sɔrɔ a ye min fɔ an k'a lamɛn. An bi barka da a bi yɔrɔ caman datugu ala ka siw d'u ma nin kɛnɛya ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka baara ɲuman kɛ ni ye dɛmɛba de ye sungara dayina ni ye dɛmɛba de. Tombouctou mara kɔni bɛ ka basigi sɔrɔ dɔɔni ka sabu kɛ kabini Mali wolomasiri tabaw kɔni ye bɛrɛ minɛ uti kalo la san 2023 bingani wale ka mɔgɔw wɛlɛ kura dugu kɔnɔ a mɛnna maaw kɔni tɛ ka o kumaw mɛn dugu kɔnɔ nga hali bi yɔrɔ dɔw bɛ mara kɔnɔ minnu bɛ ka lakanako kɔnɔ ni Alusein Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Foli ni tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a lase aw ma ka fɔ nin ye an donnen ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw ta ko filanan o hukumu kɔnɔna la aw bɛ se k'an lasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka bɔlɔlɔsira kan Facebook YouTube ani Instagram VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Niger jamana kan. Niger jamana kelen kɔfɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ min dara u ka fanga d'Afrique ka juillet kalo san 2023 ko Niger jamana bɛna taji di jamana camanw ma a kɛrɛfɛ min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira u ka lajɛrɛba dɔ senfɛ lajɛrɛ min na ministriso minnu sigilen don u ka kurankow kunna n'o ye ministère de l'énergie ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ kɛnɛ kan ɲamɛ sibiri tɛmɛli ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera min kɛra bataki dɔ kɔnɔ ni k'a bolonɔbila ko bɛnkan gafe dɔ bolonɔbila la min bi wele ko protocole d'accord walasa Niger jamana ka se ka taji di Chad, Burkina Faso ani Mali jamana ma min bataki kalanna Ndolengozi Alex Nyambai fɛ ale min ye Chad jamana ka ministriso min sigilen don kuranko kunna o ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛni kunnafoniw ye Congo RDC jamana kan nisɔgoya girinkajɔ taamaba dɔ kɛra bi ntɛnɛ sɔgɔmada joona fɛ Goma ni nisɔgoya taama senfɛ u ka dugudenw bɔra ni nanzarala bandiri ye ni ka tasuma don o la gɛlɛya min binnen don u ka mara kan k'a yira k'a fɔ ko nanzarala de bɛ ka Kigali kɔkɔrɔma don n'u ka jadijɛkulumaw ye minnu bi wele ko M23 min kunnafoni bɛɛ lajɛlen lasera AFP ka kunnafonidilaw fɛ ko nin gɛlɛya binnen don Kivu kayanfan kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min n'a bɛ wele ko Ngoma kɛlen don jadijɛkulumaw ka dangarili ni nigɛlɛya wale kɛyɔrɔ ye ko kabiri san 2021 o laban waati la min
kɛlen don fitinɛ daga ye M23 jadijɛkulumaw fɛ ni k'a sigi Congo RDC dugudenw da la ko nin kulu kofɔlen in kɔkɔrɔma donnen don Rwanda jamana finitigiw fɛ min lasera AFP ka kunnafoni di gafew kɔnɔ bi ntɛnɛ sɔgɔma. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kumana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. An bɛ Senegalikaw fɛ yen u ka cɛbɔ 20 cɛma cɛbɔ 11 bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen laɲini kɛ u ka jamanatigisigi kalata bɔlen kɔfɛ a dɔgɔkɔrɔ ko ka jamanatigisigi kalata labɛn ka bɛn avril kalo tile 2 san 2024 ma. Moribo Dambele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ni ale ka jamana ɲɛmɔgɔya fanga tun kan ka ban ye kalafili mun tun kan ka kɛ février kalo tile 25 heure damadɔ yanni fanga yɛrɛ kofɔ cɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni waleya in a ye Senegal bila politiki mankan kɔnɔna la a famana ka mun ɲɔgɔnna ye san caman dɔgɔkun tɛmɛnen jamana ka kubedaba ye jamana ɲɛmɔgɔ ka nin kumakan in bɔ a ma sisan ɲiningali ye n'a sɔrɔ kalata bɛna kɛ yanni jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale ka bɔ a ka jamana ɲɛmɔgɔya la walima n'a y'a sɔrɔ o cɛbɔ kelenw olu de bɛna u kan bɔ kalata nɔfɛ o kɔni kɛlen no ka mɔgɔw bila u kamanagan na cɛbɔ 15 ye u bolonɔ bila bataki dɔ la AFP ye mun ye tɛnɛndon u y'a yira k'a fɔ ko kalata kan ka kɛ wagati kura min na ani ka fanga fali bolo wɛrɛ kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen sisan cɛ ani mɔgɔ min bɛna bila a nɔrɔ bilali la ko o kana tɛmɛ avril kalo tile 2 kan u y'a fara kan ko cɛbɔ 20 minnu ni o tun yamaruyalen don janvier kalo la ko yɛlɛma man ka don o la Macky Sall y'a yira k'a fɔ ko ale hakilila ye ka jamana ka kubeda a ye lahala mun ta ko k'o labato ko a bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔya kalata o bɛ se ka kɛ wagati jɔnjɔn kɔnɔna la mɔgɔ minnu y'u bolo bila ni bataki na y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusu timitiminen don ka da kan kabi jamana ka kubeda ye ni lahala in ta waleya fosi ma ta fangaw fɛ mun b'a yira k'a fɔ k'u bɛna a bila sen kan. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Seko ani dɔnko nasiraw fɛ bi VOA Bambara tɔgɔla Moribo Dambele ye Baseku Kuyate de bisimila gɔnifɔla ŋana don min ni a lakodɔnnen don farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kumana a ka baaraw kan minnu bɛna kɛ a bolo san natɔ kɔnɔna la an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. A ka ca dɔɔni concert 10 ani dɔɔni bon y'a daminɛ Miami ka bɔ yen ka na New York kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko Marlboro bon ka bɔ Marlboro sira New York City Carrie Boston. Américains ani maliden minnu sigilen don nin yɔrɔ in na u y'aw kunbɛn cogo di i n'i ka groupe. Vraiment jara mɔgɔw ye kosɛbɛ bon sɔrɔ an ka mɔgɔ min tun b'an ka salle kɔnɔ mɔgɔ 800 dɔɔni kana filɛ ni neige ba in bɛ ka jigin u y'a fa tep fo ka ɲɔ k'olu sɔrɔ hali laginɛka dɔw Burkina bɛ olu bɔra fo Washington ka olu boli ka na concert la tu vois ni neige ba in na o kɔni ma dan sɔrɔ o la vraiment jara n ye kosɛbɛ n bɛ u fo ka Burkina bɛɛ fo u tɔgɔ la. E bɛ nin na nin y'a san caman ye ni o ye ka bɔ ka na concertw kɛ gindo jumɛn bɛ e bolo kɛ sanga yɛrɛ kɔtigɛbali ye. Bon gindo min bɛ ne bolo dɔrɔn baara ɲuman don n'i ye baara ɲuman n'i b'a kɛ i sɛbɛ la k'a mɛn ni barika ye o
mɔgɔw b'a minɛ ni barika ye a bɛ fanga sɔrɔ a ni siɲɛ fɔlɔ kana États-Unis a kɛra 1989 bɛ nin baara in na i b'a sɔrɔ Musa Tarawele de bɛ fanga na fo sisan san o san i b'a sɔrɔ ne bɛna concert 30 40 b'o kɛ yan ni n bɔra yan n bɛ taa Europe tuguni n b'a daminɛ ka kɛ bon ne ka kow tɛ kɛ Facebook kan kosɛbɛ parce que sisan n'i ma taa Facebook kan mɔgɔ caman bɛ yen u t'i dɔn mais vraiment moi je préfère ka to n ka wo in kɔnɔ tan o ka kusa filanan ye mun fana ye ni jamana ninnu u bi misigi ɲuman dɔn an ka kan de mɛn u bi tonalité dɔn u b'a dɔn k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi nin ka di o b'o dɔn hali n'u t'i ka kan mɛn n'i ye baara kɛ sɛbɛ la k'a minɛ ni sɛbɛ ye k'a kɛ a ɲuman na i bi mɛn ka taama k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ. mais ni denmisɛnninnaka minnu bɛ a la sisan ni olu fana ko u bɛ fɛ ka e ta ɲɔgɔnna kɛ i bɛ ladilikan ani bilasirali jumɛn kɛ u ye. u k'u ka baara minɛ u sɛbɛ la u kana politiki kɛ u k'a kɛ a ɲuman na quoi diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ n'i bɛ fɛ ka sanga sɔrɔ a la ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka fɛn sɔrɔ a la f'i k'a kɛ a ka digi yɛrɛ nin na n'a digira i nin na ala barika la i bɛ fɛn sɔrɔ a la. n'i ye ko o ko nasunasuya kɛ ka politiki kɛ k'a kɛ ten a bɛ taa bɔ ten da de fɛ ani ka mɔgɔw bonya ani ka mɔgɔw ka heure respecter ani ka n yɛrɛ bonya n'a fɔra ko aw bɛ jouer 19h e nana 20h vraiment e m'i yɛrɛ bonya n'i m'i yɛrɛ bonya mɔgɔ tɛ se k'i bonya donc tubabula yan fɛn bɛɛ sirilen don heure de la i bɛ heure respecter aw ka kan ka baara kɛ waati min na o bɛ yen a bɛ jouer waati min na o bɛ yen a bɛ dumuni kɛ waati min na o bɛ yen a bɛ taa hôtel la a bɛɛ de bannen don depuis ma bɔ Mali la depuis 6 mois nin bɛɛ bɛ sɛbɛn ka diya aw ma donc aw b'a kɛ o kɛcogo de la quoi. donc bɛ min fɔ denmisɛnw ye i k'i ka clientèle respecter i ka fangu respecter olu fana b'i respecter. Basegu projet jumɛn bolodalen b'i bolo. n ye album kura 3 dilan sisan n ye kelen enregistré ne ni Ami dɔrɔn i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔbaw joué cogo min na fɔlɔ misigi kɔrɔkɔrɔw ta balabolow tutu jara ninnu k'a fɔ ka mɔnzɔnw ni bakarijanw fo k'a dɔn anw bɛ ka joué cogo min na bi a ma daminɛ ten dɛ a daminɛna nin cogo in de la fɔlɔ donc ni y'o disiki kɛ ni Ami ye sisan o bɛ sɔn ka bɔ dans 2 mois. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun ko ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Ka da nin kan farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Sedantolontan bunakun kan farafina Coupe d'Afrique des Nations farafina sedantolontan ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bisaba nana kun cɛra février kalo tile 11 tɛmɛnen Côte d'Ivoire jamana kan tako bisaba duruna labɛnnu bɛna daminɛ sɔɔni hakilina jiginna o ɲɔgɔndan bɛ tan Maroc jamana kan san wɛrɛ 2025 a bɛ fɔ min ma ko tirage au sort o dɔ bɛ kɛ sini tarata février kalo tile 20 san 2024 na Caire kafu jabala la Égypte jamana kan o tirage au sort mana kɛ ɲɔgɔn senbɔ ɲɔgɔn dan o dɔ bɛ bila sen kan o ɲɔgɔn dan bɛna jamana 8 de kofɔ minnu jɔyɔrɔ man ɲi sirandɔrɔnta ko kun kan farafina waati laban ninnu na FIFA ka jate la ɲɔgɔn senbɔ ɲɔgɔn dan n'o ye éliminatoire ye a kun fɔlɔ don n'an ko tour préliminaire Mali ani jamana caman wɛrɛw sen tɛna ye o la an ka Yakuba Tangara lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Mali la. Mali tɛna ye o turu fɔlɔ la ka da kan Mali jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ jamana minnu fana jɔyɔrɔ ka ɲi farafina kɔnɔna la o si sen tɛ don ni turu fɔlɔ la o kɔfɛ sisan phase de poule la jamana n'olu sera ɲɔgɔn senbɔ la olu de bɛ tila ka taa fara poule in kan ka poule dafa olu de kan ka tulon daminɛ ka da kan dɔw kan ka senbɔ o la walasa ka se ka jɛkulu tɔw dafa cogo min na tagalen ɲɛfɛ o b'a yira Mali sen tɛ turu fɔlɔ la ka da kan Mali exemptelen don o turu fɔlɔ in na fo ka se jamana caman wɛrɛw ma turu filanan n'o ye phase de poule ye o poule kɔnɔna la n'o ye jɛkulu ye Mali sen bɛ don la ɲɔgɔn senbɔ ɲɔgɔn danw n'o ye tour préliminaire ɲɔgɔn danw ye
u bɛ tan k'a daminɛ marisi kalo nata tile 18 k'u kuncɛ marisi kalo nata tile 16 n'an ko fenêtre FIFA VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Zemblan. Ne te ke wele Zemblan. Ngone pmega terminal de ko. Zemblan. Ibe kaja din do. Ja. Kaja din sa dini. Fa cheka ita. Fa be kofe kare kono. Fugo ko badwa. Le ay piscine la vie che Mali actualité re kera piscine e saison parce que finten lebe ko courant tegala le seben ngoro bi fana mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant tege sera dana publicité la we mun fo mogo e uma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la ni mogo te sokono ka ventilo faga ni mogo te mina ɲanama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumara ka ba ka frigo faga o m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ fana bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a damana a bɛn ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o cɛ courant tɛ tigɛ ne ye ko kelen na kɔrɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la wallahi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafinna ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafinna fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye Wele niño, si debi kono babu.
balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min bɛɛ lajɛlen labɛnna sekaw ka cɛjan Sheikh Thierno fɛ a laseraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ